Foni balamo ana la fasa bagaw akanu bagaw ambe aw fo ka aw wal nyuma don aw ka danaya la ka nyesin kuma so ma wala sa ka aw kuna foni kerengren ya la ka nyesin ni jemu kan ma wala sa aw ka se ka famiyali soro jamana kun kan ko dogo nyawla o de la aw nya to da ko 7/7 ale jemu kan min kono dogo kun kuna foni dilaw yere dama be njogon soro wala sa ka kuma jamana kun kan ko kan kuna foni sebeni afoli abe hake do de kono o hake o kono kase kana ka wala lu di mo ko mo ka famiyali soro a dogo nyawla munu ma fo seben fura kono ani seben fura ye munu fo ni olu klala ka dangana maya 7/7 ambe aw fo ka aw wal nyuma don aw ka dangana la ka nyeshi aw ma jiye dongodo ola ina fo dogo kun to bi kuna fundila ma nani ye nyogon soro anno ka fara ne yere kan wala sa ka baro ke jamana kun gango ka sori Ibrahim Diallo bada sori ni sokoma kaba ambi fo ka renouveau télé flebaga radio la membaga malikono maliko ka ko bela jeli ni sunyangma ajarañ ki fo ka cesirla groupe renouveau nyemo yere ku fo o ka do donke anka jamana yi ali bi alaka jamana baski jamana marabago alaka hagliman duma jamana ta fanga ka duma sabula ande ko anyu suwanti donc alaka hagliman duma ambe do ko ami Malik Konate be barake horonte be la Malik ini sokoma fulla se an lamɛlikɛla na lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase renouveau baarakɛla cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma ani tɔɲɔgɔn fɛnɛ plateau kan k'an b'u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo ala ka Mali basigi an ka maa minnu fatura Mali kumabɔli la an bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya an yɛrɛ mun bɛ ala ka ɲɛ ka an ta don kɔnɔ maa minnu fɛnɛ bɛ k'a fɔ k'u joginnen don k'u bɛ darura kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ala ka lafiya bɔ da k'u ye ala ka Mali basigi. I ka mɔgɔ masiki donna bi de bon masiki donna bi comme mɔgɔw t'a faamuya parce que plateau fɛnɛ kan an bɛ masiki bɔ pour que olu fɛnɛ k'a faamuya parce que n'i bɛ télé la mɔgɔw bɛ fɛ ki visage lajɛ en même temps i bɛ ka kumakan minnu fɛnɛ fɔ ka se ka kumakan lamɛn ka ani ɲɛda ka taa ɲɔgɔn fɛ donc a kɛ kun y'o de ye mais comme dɔw b'a fɔ ko sensibilisation ko don donc an b'a don fɛnɛ cogo min na ka se ka mɔgɔw sensibiliser donc sinon n'an bɛ plateau kɔfɛ an bɛ mesure minnu respecter. Ayiwa o diyara an ye Mariam Kone bɛ baara kɛ info matin na a ladala mɔgɔ dɔ jɛmukan in kɔnɔna la Mariam i ni sɔgɔma. A ni sɔgɔma Isa Kaba Mali den cɛman ni musoman min bɛ kɔnɔna la ani min bɛ kɔfɛ an ka foli ni tanu min bɛ a bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kolo suma. Minnu b'an kunna ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'a to maliden bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu walasa sini ma sinikɛnɛ ma bɛɛ k'a fɔ k'u tari Baliki ye min fɔ fana bana in bɛ sen na bana in ye tiɲɛ ye an k'an protéger tɛgɛ ko tɛ foyi kɛ mɔgɔ la an k'an tɛgɛ fila ko safinɛ la k'a jɛ an ka mesure respecter an yɛrɛ ɲɛ b'a la plateau kan mesure bɛɛ respectelen don an k'a kɛ ten wagati ni kunkurunin dɔrɔn de ye bana wagati n'an y'a gérer a bɛ tɛmɛ. Ayiwa Salifu Jara ye Mali Actu ɲɛmaaba ye Salifu ni sɔgɔma. Isa ni sɔgɔma an bɛ foli lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ bɛ plateau kan ani renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Isa yɛrɛ an b'i fo kosɛbɛ. A diyara n ye. Ayiwa an bɛna kuma minnu kan o bɛ tali kɛ bakuruba 3 ɲɔgɔnna kan a fɔlɔ o bɛ tali kɛ sociba min ni o kɛra aéroport ale nakun kilenna fɛ ka sababu kɛ a kuma ka ca kosɛbɛ a bɛ i b'a fɔ san tan coup d'état bɛ kɛ cogo min san tan zone aéroportière in fana bɛ ci kunnafonidilaw bɛ n'u nɛn don ani ɲɔgɔn cɛ babu 2nan o ye maa dɔ kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ kabi wagati jan ko kalo in tile 20 k'olu bɛna laɲini kɛ min ye Faransi n'a ka kɛlɛcɛw k'u ka kasaw n'u ka kosow cɛ ko ka yan bila an bɛna kuma o fana kan n'an bɔra o la an bɛ sɔrɔ ka dakurunya damadɔni fɔ CEDEAO ka kiimɛlikɛ jɛkulu olu nana an fɛ yan nɔ ka n'a jateminɛ fanga cɛ fanga a bɛ lahalaya jumɛn na a taabolo ka ɲi wa a taabolo bɛ cogo di an ma an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ an t'a bila dagirinda la babu kun fɔlɔ o bɛ tali kɛ zone aéroportière sori e min bɔra a kuma la sisan mun bɛ yen mɔgɔw kan ka min dɔn zone aéroportière ni sen cili kan. N bɛ segin foli kan ne ma ba kuma la mɔgɔw tun bɛ n bolo minnu y'a kuma kɛ u ye walawalali kɛ sinon ma ba kuma la voilà merci Kaba donc u ye ɲɛfɔli kɛ an bɛ lakana tigilamɔgɔw sabula jamana kɔnɔ jamana marabagaw u ka mission fɔlɔfɔlɔ o ye ka fasodenw u ni u n'u bolofɛn k'olu lakana alamisa tɛmɛnen an ye minisiri 3 de ye yo kofɔli na n'o ɲamakɔrɔ Jalobugu ye fɛn min ye Jɔnkɛ Jara ale a bɛ ministère so dɔ kunna ka taa se
colonel Kone, Modibo Kone, sécurité intérieure protection civile, ale ni en tout cas ministre saba kundo munu kundana yoro ina kana nyafuli ke yoro cinka ani maganfi Dabo, voilà, ministre des Transports. Ou kundana yoro in kono anye kibora soro an yɛrɛ an bolila ka se kɛnɛ kɔnɔ hali ni ɲɛmaso kuma an bila ka taa an kun taara pour que an ka se ka faamuyali sɔrɔ parce que an ye kunnafonidilaw de an taara o kɛnɛ kɔnɔ an y'a sɔrɔ bulldozer de bɛ yen a bɛ ka sow ci ɲininkali caman kɛra an y'an jɔ fɔlɔ kuma dira ministiri saba min sera kɛnɛ kɔnɔ u ye ɲɛfɔli kɛ pourquoi ni opération in bɛ ka kɛ kaba u y'a yira k'a fɔ n'i ye yɔrɔ kofɔli in ta zone aéroportière u b'a fɔ tantɔ ko zone aéroportière de don donc zone aéroportière la lakana ka se ka kɛ n'i ye so jɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni avion bɛ pan ka puruti kɛ a kan a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ kɔlɔlɔ b'a kɔnɔ ka sababu kɛ ni a kɛra kasara ye don min ni maaw bɛ o yɔrɔ dafɛla la u bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ kɛ komi jamana marabagaw u kun kan ka min kɛ don tɛmɛnenw na n'o ye ka lakama fɛɛrɛ ta baara la o ma kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mali kɔnɔ an ye jamana ye jamana min ni an ni jamana wɛrɛw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo takasegi pankurunko la n'o ye ASECNA ye o fana y'a yira k'a fɔ ni disposition dɔw ma ta olu ɲɛ bɛ Mali la cogo min na an bɛ ka gɛrɛ aéroport kɛrɛfɛla cogo min na toujours ministre ka ɲɛfɔli kɔnɔ a bɛna gɛlɛya don avion ka jigin ka yɛlɛ na donc olu b'u bolo bɔ Mali bolo donc o ɲɛsiranɲɛw kama ani o fɛɛrɛ lakanaw talen kama à l'avance ministre ka kɔrɔfɔli la o de kɛra sababu ye olu ye ninnu yɔrɔ ninnu k'u ci ensuite an y'a ye k'a fɔ u continue hali bi kɔrɔfɔ ye u ko ko yɔrɔ nin maaw sigilen don yɔrɔ in kan ka sababu kɛ tulokungɛlɛya ye donc o de kama olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yɔrɔ min ni sigili man kan ka fɛɛrɛ ta ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'u ci ministre ka kɔrɔfɔli an ye min tɔmɔ a kɔnɔ o de tun ye nin ye mais kaba a yɔrɔ la an ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ komi kuma tɛna dan nin ma an bɛ tila ka tɔgɔ Mali fɛn dɔ ye yɔrɔ cili ye nka fɛn dɔ ye jɔn fana sɛbɛnfuraw di jɔn sɛbɛnfura di parce que mɔgɔw ma u bɛ contrairement à ce qui s'est dit ko mɔgɔw y'u sigi kulo gɛlɛya la mais Mali kɔnɔ mɔgɔ fana tɛ t'i sigi yɔrɔ la ni sɛbɛnfura dɔ t'i bɔ. Bon, je crois que sori da dɔ mun na n tɛna da dɔ la mais sɛbɛnfura dili la n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ t'a sɔrɔ district tɛgɛ bɛ papier caman na a kan mun ye papier di mɔgɔ ma ko mɔgɔ k'u sigi wa a mɛnna fɛnɛ mɔgɔ b'a kuma depuis Ibrahim Boubacar Keïta ka waati depuis ni wagati min na Mohamed Ali Bacili bɛ yen Solomani Bugu kɛra o kuma kɛra yan nɔ ka tila ka zone aéroportuaire kuma fɔ ka caya mais a ma se ka ci kuma caman u bɛ taga k'a bɛ ci i b'a ye mouvement bɛ kɛ après u bɛ segin u bɛ reculer. Mais l'autre jour, je crois que mɔgɔw wulila u y'a sɔrɔ k'a fɔ déjà comme Sori y'a fɔ o y'a sɔrɔ délégation bɛ déjà so cili kama mais nin yɔrɔ la a kan ka fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ kan ka faamuya parce que avant que dɔw ko k'a fɔ k'u taara ciw kan ten bon a bɛ se ka kɛ u ma kunnafoniya sɔrɔ mais a kɔni carila k'a fɔ ko yɔrɔ min filɛ nin mɔgɔw ka bɔ yen nɔ yanni nin waati cɛ wa président de la transition ye décision di ko ka taa ci. Maintenant e ye kunnafonidila ye ne ye kunnafonidila ye c'est vrai que anw ma sɛbɛnfura ye ɲɛ fɛnɛ mɛ. Oui mais n bɛ fɛ ka mun fɔ o de kosɔn i bɛ taa sɔrɔ i b'a fɔ k'i m'a sɔrɔ mais sɛbɛnfura kɔni tun bɛ yen en même temps problème t'a dɔn n'i y'a sɔrɔ a ye interview dɔw lamɛn minnu yɛrɛ ka so cira olu yɛrɛ y'a kɛrɛnkɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ la a furu ɲina k'u ka bɔ yen olu dɔw y'a sɛbɛntiya an ka micro la. Kuma jumɛn? Cidon fɛn ye cidon yɛrɛ. A vidéo yɛrɛ bɛ yen an y'a vidéo yɛrɛ bila bɔlɔlɔ sanfɛla la donc olu yɛrɛ y'a sɛbɛntiya anw ye hali n'i y'a sɔrɔ dɔw fana an y'olu ɲininka olu ko k'olu tɛ foyi kalama olu bɔra mun kalama dɔrɔn délégation nana ka yɔrɔ ci a bɛ se ka kɛ dɔw y'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ comme dɔw bɛ y'a sɔrɔ mais kuma tɛ o yɔrɔ la kuma bɛ yɔrɔ min na sisan yala wagati min na fɛn in bɛ san yala u tun b'a dɔn kɔlɔlɔ in b'a la wa ɲininkali bɛ yen jɔn ye garantie d'u ma je crois que aujourd'hui l'état ka yɔrɔ de don état ka yɔrɔ don état mago sera ka yɔrɔ ma. Maintenant, je crois que l'État n'a pas karisa de y'a feere aw ma, on bɛ taa karisa mun y'a feere aw ma, an bɛ taa o tigilamɔgɔ voir. État b'a ka yɔrɔ récupérer. Aw mun ye yɔrɔ san maa mun bolo aw b'a ɲɛsin o de ma. Soit aw bɛ taa kiiri bunanku ma, walima a tigilamɔgɔ b'a ka wari d'aw ma, k'a ka wari lasegin aw parce que ale ye wari d'aw ma, ka garantie d'aw ma parce que n'a ye papier dɔ d'aw ma, aw ye wari mun sara ye, o kɛlen n'a fɔ garantie de b'aw bolo. O de kosɔn an ye ɲininkali sama k'a fɔ. Mais Maliki ni mɔgɔ minnu y'a feere n'olu yɛrɛ fana ye État ye fan dɔ fɛ. Bon ni mɔgɔ min y'a feere n'o fana État ye fan dɔ fɛ mais e tɛ se ka taa fɔ k'e bɛ taa État mun jalaki État m'a feere e ma o ni n ko État m'a feere e ma maire filɛ nin jɔn de bɛ maire sigi sigidaladenw de bɛ sigidadenw de t'a sigi wa donc na anw de y'a sigi
na o tigila mɔgɔ mais a dɔw bɛ yen minnu préfet y'a feere minnu ma. Bon ne kɔni a fɔra ko préfet ni maire ani conseiller. ne ye mun kɔni ye o ye mairie district taw de ye n tɛ se ka tɔw ta sɛbɛntiya parce que m'o ye mais n ye mɔgɔ kelen min ta ye o ye mairie district ta ye mais o kuma min bɛ sen na aw yɛrɛ b'o dɔn depuis wagati jan kuma bɛ sen na ko mairie district mɔgɔw bɛ ka zone aéroportière feere mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ ka taa san mais a kuma bɛ ŋunumunkan na o bɛɛ n'a ta mɔgɔw bɛ ka taa san a fɔra mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw kana taa san hali n'i y'a sɔrɔ dɔw y'u da dɔ la k'a fɔ ko yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ zone aéroportière kɔnɔ oui yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ zone aéroportière kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ sa hôtel bɛ se ka jɔ a zone aéroportière la i bɛ taa Charles de Gaulle la sa i bɛ taa hôtel jɔlen sɔrɔ yen i bɛ bɔ aéroport kɔnɔ i bɛ ɲɛsin i bɛ don hôtel kɔnɔ o yamaruyalen don o yamaruyalen don en même temps nka siso de yamaruyalen tɛ sa kɛ u ka fɔli la ko siso de yamaruyalen tɛ c'est-à-dire u ka fɔli la k'a kɛ i n'a fɔ maa daga yɔrɔ ye k'o de yamaruyalen tɛ an bɛ tila ka segin ka na mais Mariam fɛn dɔ ye so cili ye mais a mɔgɔ caman bɛ yen olu ye reproche min kɛ ko hali jangasire ma da u ye ala u ma aviser a bɛ fɔ min ma ko préavis hali o ma f'u ɲɛna ka taa dɔrɔn sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ka t'u ka denbaya sɔrɔ ka so ci. bon ne bɛ min fɔ nin na a ka gɛlɛn quoi ni i bɛ jeli naso k'a datugu a tɛ fura jeli mana kɛnɛya furakɛ nɛn ka dɔrɔn a tɛ furakɛ préavis ye min ye kabi yɔrɔ san don ye préavis parce que hali an minnu n'an ka an si tɛ yan fɔlɔ min si bɛ san 50 ni kɔw la mais an ya bɛɛ y'i ka denmisɛnniya kɛ depuis 99 nin ko in bɛ sen na a cira fɔlɔ u y'u recaser ɲamakɔrɔ kuranin na a cira tuguni u tilala k'u recaser pardon a ciko fɔlɔ u y'u recaser zɛrini na mɔgɔ kuraw tilala ka na u sigi u tilala k'u recaser tuguni mɔgɔ kura wɛrɛ tilala ka n'u sigi an yɛrɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ bɛ ka ci togo togo kaba dɛ nin tin feerebaga b'a dɔn ko wo b'a la min b'a san u b'a dɔn ko wo b'a la voilà préavis dira fana parce que n bɛna min yɛrɛ fɔ yɛrɛ ne n tɛ fɛ ka mɔgɔ personnaliser min tun bɛ mankan ba la k'ale ka yɔrɔ ci la k'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ka mɔgɔ don parce que n'i bɛ CNT la i ye gouvernement ka mɔgɔ ye yanni yɔrɔ ka ci 2 jours avant ale interview kɛra k'ale ɲininka ale ko n'ale ka yɔrɔ bɛ k'a ci donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko zone aéroportière an bɛ nin ko na depuis Modibo Keyita tile depuis 1965 nin yɔrɔ in classera ka tila ka na b'o la norme bɛ di Mali ma kuma o y'a sɔrɔ Alpha de bɛ yen u nana a kumaw fɔ 95 ka tila ka na b'o la ka décret présidentiel bɔ le 15 septembre 1999 k'aw kana sigi o bɛɛ la maliyɛn bɛ t'i sigi est-ce que i b'a dɔn réforme bɛna kɛ fɛn na foncier la u ka min kɛ maliyɛn ja ka gɛlɛn dugukolo ko la kojugu i bɛ maliyɛn de ye ka faama b'i lawuli ka bɔ yen salon ne hakili b'a la salon de don an tugura ministre kɔ ka taa nin yɔrɔ in visite kɛ u ka collectif dɔ bɛ yen a y'i ɲɛ jɔ ministre ɲɛna parce que ministre bɛ ka taa yan fɛ journaliste tɔw b'ale ko interview la ko mɔgɔ si tɛ Mali la min bɛ se k'u ka yɔrɔ ci a y'a fɔ a don ne yɛrɛ de tun bɛ reportage la o ye 1 ye 2 tellement que u yɛrɛ b'a dɔn ko yɔrɔ in ko c'est pas légalisé n'i bɛ maçon bɛ kɛ yɔrɔ jɔ la mais n'u ye mobile kun bɔtɔ u bɛ yɔrɔ fɛnw fili ka boli kabi e t'a dɔn k'a fɔ ko e ka préavis b'i bolo o ye sɛnsorobugu ye préavis ko ye ne ma sɔn préavis ko ye ma kɔni a kɔni ka jugu dɛ mais tuma dɔw la sariya ka boli quoi la loi est dure mais certes c'est la loi. Salifou dabaliban ye min ye halisa ko in na c'est que nin ɲɔgɔnna bɛ kɛ nin yɔrɔ kelen siɲɛ sabanan ye mais mɔgɔw bɛ tila ka na munna a fɔra ko mɔgɔ tɛ sigi yɔrɔ min maliyɛn bɛ taa ka wari don o dugukolo la e b'o faamu cogo di. Isa n'i y'a ye maliyɛn bɛ taa ka wari don o dugukolo la c'est parce que an ye faso ye mɔgɔ min yamaruya ko ka dugukolo feere n'o tigi ko nin yɔrɔ in bɛ feere nin yɔrɔ in bɛ kɛ sigiyɔrɔ ye maliyɛn b'a san maliyɛn bɛ ni fɛn min bɛ feere an b'o san fɛn min bɛ feere e mɔgɔ min kan ka feere faso ko karisa de bɛ yɔrɔ feere o karisa kelen ko ne ma ko nin yɔrɔ in bɛ ka feere isa mun bɛ ne bali ka san donc o kɔrɔ ko o yamaruyalen don donc e tɛ jalaki bin sannikɛlaw kan ne bɛ jalaki bin sannikɛlaw kan jalaki in ye niveau caman ye jalaki parce que zone aéroportière bɛɛ b'a dɔn o ye yɔrɔ classé le ye mɔgɔ man k'o san donc n'i y'o san i y'i tugu k'o san conséquence min bɔra a la i kan k'i sigi n'o ye mais o man ka taa banni c'est vrai e y'a san mais min y'a feere dun aw yɛrɛ y'a kuma kɔnɔ yan nɔ an y'a mɛn siɲɛ caman nin yɔrɔ in feere ko fɔlɔ tɛ nin ye donc mɔgɔ fɔlɔ dɔw wulila olu bɔra yen mɔgɔ wɛrɛw nan'u sigi olu bɔra est-ce que feerekɛlaw de tɛ ka dɔn nin ko la est ce que bi nin cilen filɛ nin sisan sini ni e y'a mɛn k'a bɛ ka feere o ni e taara san e tɛ bi bila ni problème kelen kɔnɔ
est-ce que pour que problème in ka ban an kan ka dan minnu y'a san ka t'u sigi yen ma wa est-ce que minnu fana y'a feere olu man ka nɔ minɛ nin ko la wa parce que nin ye yɔrɔ ye déjà nul n'est censé ignorer la loi e min b'a feere mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ e kan parce que e ka baara don hali min b'a san o kan k'a dɔn ko nin yɔrɔ in man ka feere kuma tɛ e min b'a feere ma donc ne bolo c'est vrai bi ni ko in kɛra a tun kan ka kɛ ni i bɛ zona reporter la n'i bɛ yen i kan ka lawuli isa o ye sariya ye négociation ko la mais min fana y'a feere ma o fana ye faute administrative de kɛ parce que ale ye fɛn kɛ ale man ka min kɛ a ye fɛn kɛ a ka compétence man ka yamaruya ka min kɛ donc n'o fana kɛra moyen kan ka sɔrɔ ko o tigi fana ou bien o baara o yɔrɔ ninnu olu fana ɲangi o de la isa a bɛ équilibré a bɛ kun minnu ka yɔrɔ cira a bɛ kun fɛ u b'a dɔn ko bi ma k'u kan ko parce que u ye fantan ye mais an k'a kɛ minnu ka yɔrɔ cira bi olu gɛnna olu kɔni taara mais min b'a feere o bɛ bɛnja la min tilala ka segin k'a feere o bɛ bɛnja la isa o yɔrɔ bɛ na ni mun ye o bɛ na ni sentiment d'injustice de ye o bɛ na ni o bɛ mɔgɔw la futinɛ ka kɛ jamana kan donc ne bolo o yɔrɔ o aspect o kan ka jugu faso marabaga ka fanga ma fo ka tiɲɛ don précisons les choses ne ma n taara kɛnɛ kan pour que n ka lakalita min bɛ ka kɛ n ka tiɲɛ de ye n taara kɛnɛ kan o de kama ne ma wele dɛ renouveau ma n bila ka taa n ka moto ta ka taa n ye min ye kɛnɛ kɔnɔ maa ka yɔrɔ cira ne gɛrɛn'a bɛɛ la ma interview kɛ n gɛrɛn'a bɛɛ la ka kuma fɛ n y'u ɲininka ne b'a hakɛ to ne ta tɛ da sogo fɔ dɛ kuma bɛ ka janya n'a ma jɔ n ka ɲafa a tɛ faamuya parce que confusion bɛ yen Zerni aw da sera a ma Ɲamakɔrɔ kurani aw da sera a ma on parle de la zone de Ɲamakɔrɔ Jalabugu Ɲamakɔrɔ ka bon mɔgɔw ka yɔrɔ cira Ɲamakɔrɔ olu de ka sira Zerni na o ni ninnu tɛ kelen ye o mɔgɔw ka yɔrɔ cira Ɲamakɔrɔ dɔw de ka sira Ɲamakɔrɔ kurani na o ni ninnu ka yɔrɔ tɛ kelen ye on parle de la zone de Ɲamakɔrɔ Jalabugu la zone est très claire ninnu tɛ kunfɛ u tɛ kunfɛ baara la ne tagara maa kelen m'a ye k'a fɔ min y'a seereya ne ye k'a fɔ papier dira ne ma yanni nin wagati cɛ n ka wuli ka bɔ yan faama ma ko bukayɔrɔ la dugukolo faama de ta don de deux mairie a ye maires to yen maires ta tɛ dugukolo ye maires tɛ dugukolo feerela ye maires bɛ bila u ka baara la u b'u ka baara kɛ notification u bɛ morcellement kɛ a banna dugukolo fɛn o fɛn feerela maires bilara la u y'a kɛ maires tɛ dugukolo feerela ye o dugukolo tɛ maire bolo maire ta tɛ dugukolo ye a tɛ dugukolo feere a bɛ maire to yen maire tɛ dugukolo feere Mali la wa est-ce que dugukolo bɛ Mali la maire tɛ min feere dugukolo tɛ yen ninnu ta tɛ dugukolo feere ye Adama ma dugukolo feere ma si ma Adama tɛgɛ bɛ papier bɛ ka so Adama tɛgɛ bɛ papier kan Adama bilara dɛ jɔn y'a bila la ministre de l'administration donc territoriale n'o y'a bila la Adama tɛgɛ de donné parce que ministre ma ye sa fɛn sori ni n y'a ɲɛfɔ i b'a faamu parce que e t'a faamu na o e bɛ ka accusation k'i kunfɛ i tɛ ka fɔ ka bɔ Zerni problème o tɛ nin zone ye Ɲamakɔrɔ kurani problème o tɛ nin zone ye on parle de la zone de Ɲamakɔrɔ Jalabugu aucun déguerpis n'a été recasé pendant des années u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye u y'u ka jɛkulu ko bon u ka yɔrɔ cira kabini ko zone aéroportière don délimitation kɛra olu ka yɔrɔ in a ma di mɔgɔ ma foyi ma k'a la u ma recasé u y'u ka hakɛ ɲini kaba u ka hakɛ ɲini na u wulila ka se an ka jamana marabagaw ma minnu bɛ mara la waati la e jɔ fɔlɔ e jɔ tan 95 o mɔgɔ kelen de don halisa n'u taara u bɛ segin ka n'u ka so jɔ o mɔgɔ kelen de don décret présidentiel fila de taara yɔrɔ kelen kama a bɛɛ nin zone kelen ye mɔgɔ kelen de don ne bɛna ale n b'a walawala u ye quoi décret taara o kama la preuve u ye ɲɛfɔli dɔ kɛ yan sisan moi j'étais surpris coup d'état kɛlen au moment où secrétaire général bɛ ka ministère ka rôle assumer u farala ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ ni département bɛɛ wele fɛn bɛɛ da bɛ dugukolo ko la pour assainir cette histoire là mais aucun secrétaire général n'a un document de Ɲamakɔrɔ Jalabugu o tɛ maloya ye jamana ma aucun et au même moment après la formation de demande du gouvernement aw bɛ wuli ka taa mɔgɔw ka yɔrɔ ci ka ban de grâce document officiel tɛ maa si bolo ninnu minnu faralen filɛ yɔrɔ kan ils n'ont jamais été recasés k'a fɔ ko yɔrɔ di u ma u tilara ka t'u ka yɔrɔ feere o mɔgɔ t'a la Ɲamakɔrɔ Jalabugu yɔrɔ bɛ ka ci yɔrɔ min na faamaw ka sɛgɛsɛgɛ ka vérifier ka papier ɲini a la o de kaɲi mais ministre da de y'a fɔ n bɛ n'ale fɔ waati min on s'écoute ami ɲɔgɔn lamɛn bala tɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn sori an b'a bɔ ɲɔgɔn Sori k'a walawala i b'a to an fana bɛɛ k'a walawala. Sori n'a pas été le seul
sur le terrain. La seule personne être sur le terrain De 7h jusqu'à 15h, je suis là-bas. Mais fait comme faut. Sorry. Oui, sorry, tu es jusqu'à 15h, mais tu n'es pas seul être là-bas. Mais me fait comme faut qu'à faire. Moi, j'ai tout vu. Hein. Au Mali, Sorry, John. au Mali, on a tendance à oublier que ça a gagné objectivement en beau dien quoi. Mais ça n'est qu'un gagné sourire pour que sourire n'est qu'un problème résolu. Ne ben nyesi kabama. Est-ce qu'il n'y a qu'un problème résolu? Aujourd'hui, victime quand on nyesi joma. John nana olu. John est papier douma. Olu est wardi joma. Est-ce que c'est l'État? Même si ama fo madula ka fo ko meru be ko be FNG mais meru ya firuma meru ya firuma aba nyeshi olema abita no tribunal la an yi war dawma aw de papier da awma abita no tribunal la fanga kuno bo ka warra sigama walma fanga ka mun ko be ke O domaine di. maintenant Domaine de war mine. sorry sabali Meru ma war mine domaine. mais sorry sabali mun ka tege no be papier ka aba nyeshi o tigala mo ma ni ne war sara ni ne war di kabama ni e de sorry tege bla war sebe no la ka fo ko ay ke war de personnel ne so ne war di kabama e sorry de be jalaki kabate jalaki ali kabay war mine mais kabate jalaki mais e sorry de be jalaki notification ale ka kaba ayaka barake mais ale ma di ko ka fere de sorry sorry anga bo obeka maintenant ne fait ka mun fodron bibi na victime kan ku nyeshi makele ma we warde mo ma kase ku tuka ware réclamer ay papier dama ko ya yen sigi yoro ay ya ndama ko mi siga siga an siga jamana ira ko on siga siga ay anga war la siga ma c'est très simple mo ko siga fen fo la c'est pour cela que maintenant c'est pour cela que me fait ka mo fo s'il te plaît me fait ka mo fo sharia ama fo toujours sharia ka gelene maintenant nana abe appliquer c'est pour ça mo ko fanga amana choufe fanga na tligan fait e nyambala ne nyambala na be boli mo gom ka be boli ka wati mina abe digila re ga ode sharia yi maintenant bien maligi bi bo fili la d'abord meru ma rofri ou sera ka meru ma ou ye morcellement ke ka papier bo yoro la abana Johnny ou notification John coordination mo muru be mun ka rotira ou frala ngo ka ke jekudi olu de a nyini meri fait maire de ko ay ta ministre fe ne be do kamara kono u trafo kuluba tala ko bla ministre ka ministre ko ma bla para la jalo bugu zoni sana wakati me anga ko mbale ma amase mais ibrahima be dugo sa ko notification de bedini et puis le problème c'est quoi notification de bedini il te faut faire sa mairie ou il te faut sa mairie maintenant le problème est be ta permis d'état o permis de ta domaine là il be wa bi woroni wa fla de sra rusi ka di mai kata trésor la kato wor sra o petla papi petla kadima o dugo ko petla kati. Mais on est dans quel pays qu'on se dise la vérité quand même. C'est vrai que Mariam Dougolo est un bête c'est qu'à est-ce que Meru Kelenganga accusé est-ce que problème c'est toute une chaîne. C'est pour que le Congo réforme Kanga Dougolo là. Est-ce que Dougolo quelle même mafia de Mali là depuis démocratie claire na tobe Djugara. A tobe Djugara. Mais k'a fɔ ko ninnu t'a dɔn ne ni soli tɛ ka bɛn min na ko zone aéroportière a bɛ ka yɔrɔ min fɔ tan Jalobugu Ɲamakɔrɔ in k'u t'a dɔn ko sigiyɔrɔ kun tɛ u b'a dɔn ko sigiyɔrɔ kun tɛ la zone aéroportière la u bɛɛ b'a dɔn cɔ ko sigiyɔrɔ kun tɛ parce que 1500 hectares o de bilalen o de bɛ papier bɛɛ kan o de bɛ papier bɛɛ kan malheureusement a bɛ téléphone de la a tɛ se ka mɔgɔ tɛ se k'a kalan 1700 et quelques hectares o de zone classée don k'a kɛ zone aéroportière ye ko mɔgɔ kana sigi a kan e bɛ se ka t'i sigi yen cogo min e kun t'o dɔn. jamana kɔnɔ dugukolo baara k'a fɔ ko nin ye zone aéroportière ye jamana kɔnɔ dɔw bɛ baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen o de dabila c'est des techniciens qui sont partis ale bɛ ka Jalobugu yɔrɔ min fɔ ne ni ministre an ni ministre taara yen a bɛ zone aéroportière ye au contraire nin yɛrɛ kɛra espace vert de ye mais aw n'a a minɛna aw la ko zone aéroportière don n'a ma ko ye aw ka yɔrɔ bɛɛ lasegin aw ma. Sori kan bɛ min ma an ni ministre taara yen an k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ sori kan bɛ min ma sori kan bɛ zone yɔrɔ min ma an ni ministre taara yen salon ministre de domaine kelen min tun bɛ yen an taara avec l'équipe de reportage so dɔw yɛrɛ tun bɛ yen minnu tun bɛ ka jɔ n'u y'a natɔ u bɛ boli Ɲamakɔrɔ Jalobugu in a fɔ ko ne de y'a fɔ n bɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ tulo bɛ na ko est-ce que transition fana ka baara ye Soti ye o fana bɛ discussion bon Issa transition ka baara ye Soti ye en quelque sorte cogo de munna mais a fɔra ko transition ka baara ye transition ye c'est vrai fanga de don min ni fanga tɔw
danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais u bɛ yen wagati min na fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ pour que an ka jamana bɛ se ka taa sira ɲuman kan o yamaruya b'u bolo k'a kɛ c'est vrai que hali n'u ka priorité man ka kɛ so ci ye mais so ci bɛ don u ka baara kɔnɔna na donc ni so cira que ça soit a cira transition na o a ma ci transition na o en fait ne bolo mɔgɔ minnu b'o ɲininkali kɛ o tɛ ɲininkali koloma yɔrɔ yɛrɛ ye quoi ɲininkali koloma yɔrɔ o bɛ na i n'a fɔ an bɔra kuma min na sisan jɔn y'a feere munna a feerela est-ce que a tun man ka feere wa i b'a dɔn sisan problème yɛrɛ min n'i y'a ye hali an bɛ ɲɔgɔn sama la yan nɔ déjà i b'a ye k'a fɔ zone reporter a délimiteli k'a fɔ ko a dan ye nin ye a bɛ bɔ yan ka na yan nɔ mɔgɔ caman bɛ population na se malien lambda mɔgɔ caman bɛ yen min tɛ a dɔn zone reporter dan ye nin ye par exemple zone reporter n'i y'a fɔ a bɛ taa fo ka taga fo falajɛ yan fan ninnu fɛ u y'o fɔ a la ka sira kɔrɔ fɔ a la voilà bon n'i y'o yɔrɔ jateminɛ mɔgɔ caman t'olu faamuya o la quoi ni donc o fɛn ninnu o yɔrɔ ninnu ne bolo olu de ye question ye mais transition ka baara don parce que transition kɔnɔ ministre dɔ bɛ yen min ɲɛsinnen don yɔrɔ ninnu fana ma donc n'an ko ko an ka kow lakile a bɛ lakile nin a mana lakile transition kɔnɔ a kɛra transition tɛ o n'a lakilenna o de ye objectif ye quoi. Mali c'est très simple mɔgɔw b'a fɔ cogo min na k'a fɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ depuis le 14 novembre 2018 le ministère de l'urbanisme a fait un communiqué o communiqué kɔnɔ u ye mun fɔ mɔgɔw ɲɛna c'est très clair u y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko commune c'est à dire compétence ka yɔrɔ in feere mɔgɔ ma ko autorité si tɛ se ka yɔrɔ in feere mɔgɔw ma zone aéroportière ils ont bien précisé a précisément qu'on a ko k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka feere autorité régionale tɛ se ka feere local tɛ se ka feere communal tɛ se ka feere villageois tɛ se ka feere wa hali coutumière tɛ se ka feere et au fera depuis le 14 novembre. Et ça concerne 7900 le 14 7194 hectares. Ça concerne 7194 avant-dernier paragraphe, il y a fait un coup de mobile, coup de l'embarque, coup d'adon, à Robnati, coup de ça c'est là depuis le 14 novembre 2020. C'est ça. Exécution, mais d'accord, on va dire 15 jours de préavis. Kaba, non, forêt in Romna. Protéger. Kaba, nebe Romna déjà. Et badon. Debina san wagati e ba do e be ka fɛn sa parce que 1980 combien kuma in bɛ sen na e bɛ ka san debini wagati min na e ba dɔn risque b'a la mais dɔ nana f'i ɲɛna ko bon an b'a essayer ko ka négocier wa mɔgɔ bɛ yen nɔ sori b'a kalama hali n'i y'a dɔw ɲɛna u bɛ mun f'i ɲɛna ko non ko bon an b'an sigi an b'a dɔn risque b'a la mais ko Mali ko dɔ négociation bɛ se ka kala mais e b'a dɔn négociation bɛ se ka kala sori b'a dɔn a caman b'a fɔ ne bɛ ka mun fɔ e b'a dɔn ko négociation bɛ kala négociation bɛ abouti bi mais est ce que a bɛ abouti sini c'est comme e bɛ Sonsoribugu la e yɛrɛ sunɔgɔ bɛ yen mais c'est à dire dali bɛ yen mais sunɔgɔ tɛ yen parce que e b'a dɔn peut-être don n'a jamana u bɛ se ka dɔrɔn ka yɔrɔ ci ka bɔ yen. ne bɛ ka yɔrɔnin dɔ fara Mali ka kuma kan c'est vrai mɔgɔ zone reporter san k'a dɔn i ye zone reporter san a kan ka ci wa a bɛ ci wa n'a cira fɛn man ka k'a la fana hali man ka dédommagé ça c'est clair. mais dɔw fɔ k'a ye 30 millions don a ta la. hali n'i ye 100 millions don a la e man ka sigi yɔrɔ min na n'i y'o san isa sariya de ni ne censé ignorer la loi bɛɛ kan k'a dɔn ko sariya ko nin yɔrɔ in man ka san donc i man ka san o ye kelen ne bɛ ka yɔrɔnin min fara kan n'i y'a ye mɔgɔw b'a san par exemple Mali k'i bɛ ka nin min fɔ nin n'i y'a ye nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw b'a san ka jɔ c'est parce que on a vu des exemples minnu ye yɔrɔw san yɔrɔ minnu man ka feere dɔw b'a f'i ye a santɔ b'a f'i ye non aw b'aw teliya aw b'a jɔ ni aw mɔgɔ caman aw ka yɔrɔ jɔ yan dɔrɔn a cili bɛ gɛlɛya ko bɛ kɛ tan tɔ a bɛ kɛ donc o yɔrɔ de bɛ a to mɔgɔw bɛ ko n'aw cayara aw bɛ kɛ collectif ye voilà n'aw cayara aw bɛ kɛ collectif ye aw caman don aw ka wari don a la u tɛ sɔn ka so cilen ci so jɔlen ci u bɛ terrain ninnu de bɛ minɛ aw la donc a investi Kaba juste une minute o bɛ yen dɛ Isa o bɛ Mali la o ye tiɲɛ o bɛ Mali la une minute Kaba an ka président ayi ne tun bɛ fɛ n lamɛn ne tun bɛ fɛ i tun bɛ min fɔ ne tun bɛ a fara a kan dɔrɔn mun kan ka kɛ bi pour que an ka bɔ kuma in kɔnɔ n'i y'i ta fɔ mun kan ka kɛ an b'o tour de table kɛ i tun bɛna une minute min kɛ i b'o fɔ k'a sɔrɔ mun kan ka kɛ k'o fara a kan. merci Kaba n ye une minute demandé kun min na ne b'a ɲini Salifu fɛ a ka domaine ka baara ye fɛn min ye a ka ɲini ka kan quoi n'Ala sɔnna a ka ɲini ka kan kunnafoni ɲinina don a b'a kɛ donc min ka kan ka kɛ d'abord an ka sisan fanga minnu bɛ fanga la sisan minisiri saba min sera kɛnɛ kɔnɔ u ka taa Ɲamakɔrɔ Jalobugu yɔrɔ ci daminɛna yɔrɔ min na u ka taa fɔlɔ ka taa zone in lajɛ
est-ce que yɔrɔ min bɛ ka an bɛ ka cili daminɛ yɔrɔ min na nin a bɛ zone aéroportière fɛ wa papier jumɛn de b'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ in k'a bɛ zone aéroportière fɛ e bɛ min kuma na san de an bɛ ka ɲɔgɔn faamu e bɛ min kuma la c'est que yɔrɔ min cira a tɛ zone aéroportière fɛ de a t'a fɛ kaba o papier bɛɛ o tɛ ministre ninnu bolo n ko de ye kabako ye ne t'o kalama yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ b'a la justement ne bɛ k'o de f'i na n ko aw bɛ ka kuma min fɔ nin ye zone aéroportière kuma si on dit la zone aéroportière donc yɔrɔ min cira e quoi zone aéroportière o papier bɛ mɔgɔw bolo o papier bɛ mɔgɔw bolo a danfara hakɛ to ne ba n bɛ wala sa mais ministre kunturu bɛ taa yɔrɔ ci cogo di ministre kunturu bɛ taa ko 7000 madame ne me 7000 et quelques hectares de ne me perturbez pas s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît kaba a bɛ ka kuma tigɛ na sa kuma bɛ ne de bolo a ka to ma kuma bɛ tila sorry min fɔra i jɔ n fana bɛ fɛ ka précision ne ma tila o aw bɛ ka kuma min ne la je n'ai pas fini ne bɛ fɛ ka précision dɔ di parce que mɔgɔw degunnen ni u nana i ka plateau kan ka kumaw fɔ kuma dɔ la a bɛɛ tɛ tiɲɛ kaba ne ta tɛ min kuma bɛ sen na o ye 7000 et quelques hectares ye wa a fɔra fana ko quartier minnu b'a la ko Ɲamakɔrɔ yɔrɔ dɔ partie dɔ b'a la ko Sirakɔrɔ yɔrɔ dɔ b'a la ko Guana yɔrɔ dɔ b'a la ko Jalobugu yɔrɔ dɔ b'a la o de fɔlen don k'a bɛ taa 7000 et quelques donc ni e ko ko yɔrɔ dɔ t'a la kaba yɔrɔ min ka kan ka ci aw bɛ hakɛ to sa s'il te plaît e k'a hakɛ to man kaba yɔrɔ min kan ka ci hectare 1600 ani 50 hectare 7,000 ok d'accord o de i la fili o d'accord ayi o tɛ fili ye dɛ o ye hectare min kan ka ci ye e m'o de préciser sisan wa maintenant yɔrɔ min bɛ ka ci sisan a bɛ Ɲamakɔrɔ yɔrɔ jumɛn de fɛ est-ce que zone aéroportière min bɛ k'a fɔ o yɔrɔ in b'a fɛ wa s'il vous plaît je n'ai pas fini madame o de kɔnɔ parce que n'i bɛ ka ne ka kuma perturber n tɛ kuma quoi je sais pas ne ka caméra b'a ye a plan bɛ yen zone aéroportière plan bɔra ka yira mɔgɔw la zone min b'a kɔnɔ kaba moi je n'ai pas fini n'i y'a ta k'a lajɛ sori u bɛ ka Jalobugu fɔ a b'a la e yɛrɛ yɔrɔ min fɔ k'a fɔ ko Sirakɔrɔ ale bɛ ka kuma zone Ɲamakɔrɔ yɔrɔ ka jan sa plan bɔra o sori tu n'as pas compris ni plan yɛrɛ t'e bolo a tɛ yen plan de nin ya ça c'est un faux plan kaba n bɛ ka min f'i na ayi kuma di an ka kuma laban quoi Maliki mun kan ka kɛ i to sa ala kama minute kelen n bɛ segin ma ala kama n bɛ segin mun kan ka kɛ o de ye k'a fɔ dugukolo feerelaw o dugukolo sannaw bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn dugukolo ye i sigiyɔrɔ de i kan ka sigi yɔrɔ min na o de i kan ka jateminɛ kɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ t'i sigi yɔrɔ la o kɔrɔ b'a jira n bɛ fɛ ka taa n sigi hakili lafiya kɔnɔ donc n'i bɛ yɔrɔ san i ka jateminɛ kɛ yala nin yɔrɔ kungo bɛ jumɛn na dugukolo sanna b'a la wa dugukolo feerela fana b'a la parce que a fila bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn ye mun kan ka kɛ o de ye k'a fɔ u ka c'est à dire ka plan parce que Mali yɛrɛ la plan yɛrɛ tɛ yen so bɛ jɔ a ye ka taa Bugu na taa Bamakɔ ville yɛrɛ kɔnɔna lajɛ donc u ka se ka plan bɔ plan mun na u k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ nin ye yɔrɔ san ta ye nin tɛ yɔrɔ san ta ye o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali k'a bɔ zone aéroportière la o tɛ Mali dugukolo ko dɔrɔn problème ye o même en dehors de ça Mali dugukolo ko problème parce que ni bɔra yen nɔ terrain tɛmɛsira o fana a bɛɛ la o fana problème bɛ yen e bɛ taa sɔrɔ maire dɔ bɛ na sisan o bɛ dugukolo feere mɔgɔw ma dɔw wɛrɛ min bɛ na o kɔfɛ o fana bɛ tila ka na ka tila k'o dugukolo kelen feere mɔgɔ wɛrɛw fana ma i bɛ taa sɔrɔ papier 2 papier 3 b'a la donc il faut que domaine fana k'a ka wuli k'a baara kɛ ka fɛn informatiser n'a b'a kɔnɔ déjà ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a b'a feere a bɛ k'a yira k'a fɔ karisa y'a san déjà ka ban parce que o problème de bɛ yen kaba e kelen bɛ se ka taa papier bɔ a la domaine na ni Mali bɛ se ka taa papier bɔ a la domaine na Isa bɛ se ka taa Salif bɛ se ka taa bɔ a la an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa papier bɔ a la domaine kɔnɔ domaine bɛ se k'a dɔn cogo di k'a fɔ ko dugukolo kelen feerela mɔgɔ 5 ma o bɛ se ka kɛ cogo di donc ka informatiser k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ni dugukolo sanna ka ban a sanna karisa de tɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ foyi tɛ se k'a san o ye karisa n'o kɛra o bɛ se ka dɔ bɔ a la. Isa min kan ka kɛ i n'a fɔ Maliki ye min fɔ ka plan global bɔ an bɛ fɛ an ka jamana ka taa an ka dugu ka taa sira min fɛ sow ka jɔ norme minnu kɔnɔ k'o plan global bɔ o bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ka dugukolo ko la par exemple sisan i y'a ye pour que an ka responsabilité située kuma kɛra gɛlɛyara sisan dɔ b'a la an ka taa mairie la dɔ b'a la an ka taa domaine na donc ka centraliser isa yɔrɔ kelen ka yira mɔgɔw la yɔrɔ filɛ dugukolo bɛ saya min n'i y'a dugukolo saya problème t'o papier la o yɔrɔ in fana o ka kɛ yɔrɔ ye dugukolo ka informatiser par exemple Maliki ye min fɔ sisan ne bɛ dugukolo san ne bɛ taa n'a ye u b'a papier kɛ titre ye e b'a san e bɛ taa n'a ye u b'a papier kɛ titre ye peut-être que a dɔw yɛrɛ tɛ ko hali yurugu mais le fait que olu tɛ se k'a dɔn ko e ne kan bɛ dugukolo kelen ma nɔgɔya la i m'a faamuya f'u ka taa archive bɛɛ ta k'o lajɛ donc o yɔrɔ la a ka centraliser ka informatiser ni n'a kɛ dugukolo la u tun y'o kuma fɔ je crois que wagati dɔw la baaraw tun daminɛna yɛrɛ u tun yala ka papier dɔw di mɔgɔw ma ko mɔgɔw ka to enregistrer mais o de ye solution ye centraliser informatiser donc bɛɛ ka taa o yɔrɔ la k'o kɛ dugukolo ko yɔrɔ ye. Mariam mun kan ka kɛ. Bon min kan ka kɛ fɔlɔ o ye
ninnu filɛ ka min fɔ nin ça c'est très normal o kan ka kɛ mais filanan impunité ka dabila mari kelen yɔrɔ in feerela cira siɲɛ ci ko sabanan de filɛ wa mari kelen de bɛ tila k'a bɛɛ feere mɔgɔ ma ale de bɛ ka tunɔ sa kɛ ale de bɛ ka tulɔ n'a cira a bɛ tila k'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma n'a cira o y'o bannen fo mɔgɔw ka a faamuya de k'a fɔ n'i ye ko kɛ ko man ka bɔ min na n'a fɔra ko la loi est dure certes c'est la loi a kan ka boli bɛɛ de kan tant que sariya gɛlɛma ta Mali dugukolo ko la ninnu filɛ ka fɛn o fɛn fɔ maliyɛn b'i ɲɛ tugu mɔgɔ k'a kɛ ten kanti maliyɛn bɛɛ ma mais minnu da b'a la u b'u ɲɛ tugu ka ko dɔ kɛ nka n'a fɔra k'a man ka feere e taara feere n'o pɛni ye san 5 ye kaso la e bɛ bɔ o la yɔrɔ e tɛ dɔwɛrɛ feere o. Sori Ibrahima Diallo. Kaba Emiri Bala k'i terikɛ to minisiriya la an pe. Emiri Bala wa. Ka terikɛ wa. N terikɛ an pe. O wagati la a ye baara dɔ daminɛ c'est-à-dire location ko kan ka baara dɔ daminɛ maa minnu bɛ location na ka baara dɔ daminɛ hali a tun y'a demandé maire fɛ furu min bɛ k'i ka commune kɔnɔ mɔgɔ minnu den minnu bɛ sɔrɔ commune kɔnɔ c'est-à-dire instaurer une sorte de politique de recensement de l'habitat c'est-à-dire mɔgɔ bɛ i ka commune kɔnɔ i ka kan ka hakɛ ka dɔn mɔgɔ minnu mako bɛ so la k'o hakɛ dɔn an bɛɛ kun y'a baara daminɛ a ma taa ɲɛfɛ sabula y'a wuli ka bɔ i fɛ k'an kɔrɔ bi de k'an terikɛ ka kuma fɔ i ka donc kuma la n b'a fɛ ka nin yɔrɔ fɛ tout simplement u ka nin hakilina in ta ba la domaine fɛnɛ min bɛ ka kɛ ni a bɛ ka kɛ lakana kɔnɔ n'a bɛ ka kɛ Mali ka ɲɛta kɔnɔ minnu ka so cilen filɛ nin ye domaine ye wari minɛ maa la ni reçu dira o taara wari sara 60,000 ni 20,000 sara trésor la ka permis sɔrɔ u ka wariw kana segin u ma et puis Adama Sangare fɛnɛ notification minnu bɔra nin ye Adama Sangare a bilara la a y'a ka baara kɛ a ma dɔrɔmɛ kelen a ma minɛ mairie dugukolo tɛ mairie bolo mairie ta tɛ dugukolo ye donc maire tɛ dugukolo feerela ye ça c'est très clair et net donc u ka mɔgɔw ka wari segin u ma et puis u ka gɛrɛ ni coalition ni jɛkulu in na u ka lajɛ papier min bɛ jɛkulu ninnu bolo ne ko papier ninnu sɔrɔla cogo di papier ninnu kɔrɔ kuma tiɲɛ l'état est une continuité sori an ka taa an kɔrɔkɛ Kasim Traoré ko fo an ka plan cadastre di Mali ko fo o de ka kɛ ko o ye baara ɲɛbila baaraw ye an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafoni bakuruba ye min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ o ye ka fɔ ko jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ olu bɛna wuli ka jɔ sabati min ye force barikani ye ko o ka yan bila ko k'a sababuya kɛ ko nin y'a san 8 ye k'a bɛ yɔrɔ in na yan nɔ k'a tɛ ka foyi ɲa Mariam an y'a ye ka fɔ sura yɛrɛ kunnafoni bɔra ka bin i b'a dɔn ka fɔ CNT mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu impliqué len don ko in na kosɛbɛ e b'a faamu bi an bɛ lahalaya min kɔnɔ bi ka fɔ ko maliden dɔw ka sɔrɔ minnu b'a fɔ ko barikani ka taa wa ne tɛ a faamuya bɛɛ bɛnnen don a kan ko Faransi ka politiki ma ɲi terroriste kɛlɛli Mali la nka o bɛɛ la n bɛ hakilina jigi kɛ kabi armée française y'a sen don Mali kɔnɔ kabi kɔ na ka taa se bi ma u ka mɔgɔ 55 de tora dont une femme tout récemment ni laban min kɛra o tun ye cɛ kelen ni muso kelen à qui je rends vraiment hommage parce que muso ka marifa ta ka na jamana dɔ dɛmɛ f'a ni ka to a la o ye muso bɛɛ kan ka taasi bila o ye hali n'an bɛ taasi bila cɛw fana ye o mɔgɔ 55 ni ma bɔ gansan u ni bɔra hali n'u b'a fɔ ko la France a des intérêts au Mali mais ni bɔra walasa ka terrorisme kɛlɛ an fɛ yen n'u ko Faransi an ka bɔ walasa an k'a fɔ Faransi ye a kɛlɛkɛ cogo in a man d'an ye a bɛ ka baara minnu kɛ yan olu man d'an ye u bɛ faamu mais k'a fɔ ko Faransi ka taa Faransi dun ma na n'a yɛrɛ ye yanni po ka se Makɔrɔ y'a fɔ bɛɛ ɲɛna an ma na n'an yɛrɛ ye koyi a y'an wele de wa n'a ko k'an ka taa don min an bɛ taa o po la tuguni Sahel président y'u fara ɲɔgɔn kan tuguni k'a fɔ ko a mago b'aw la a kana taa donc u ma na u yɛrɛ ye min bɛ se ka fɔ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ ye fulaw jalaki ye fulaw ka hakɛ to n buranakaw don o tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ voilà donc minnu b'a la n'o ma lakile accord de défense fɛn caman b'a la ma lakile donc n tulo bɛ Mali ni a terilakaw gana ɲɔgɔn na minnu ko Faransi ka taa mais accord yɔrɔ dɔw bɛ yen olu de bɛ se ka lakilew mais n'a fɔra ko Faransi ka taa bi tiɲɛ yɛrɛ la an ka armée la gosi dɛ u an mago b'u la hali k'a ye ɲɛ tɛ siran ɲɛ nka ɲɛ bɛ malo ɲɛ ma ko terroriste bɛ u tɛ ka ko caman kɛ bi u b'a dɔn Faransi kan ka nembu sira dɔ ni minaka ni fɛn ninnu sira dɔw de cɛ yanni u ka don fɛnw na yanni u ka se yan u b'a dɔn fana yɔrɔ dɔw bɛ yen Faransi n'u ka minɛnw de bɛ yen
u kangalen bɛ u ni population cɛ mais n'a fɔra ko ka faransi ta n'a taara mun bɛ ne yɛrɛ olu bɛ k'a fɔ ko ka faransi ta u y'a fɔ mais ne ɲɛ tɛ proposition concrète la proposition concrète la olu bolo an bɛ se k'an bolo da min kan faransi ka taa n kɔni bɛ min fɔ o ka accord de défense kuranɛ kolo tɛ mɔgɔnifin baara don mɔgɔ yɛrɛ l'homme n'est pas parfait yɔrɔ minnu ma fɛn da an k'olu ka lakile an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour bouter le terrorisme quand même. Mais Salifou ni tɛ nin kuma in siɲɛ fɔlɔ ye ka na tabali sanfɛ ka mankan ci ko Barakani ka taa ko force étrangère yɛrɛ ka taa mais Nize on a vu que mɔgɔ caman ma a initiative accompagné comme on le souhaitait parce que wagati dɔ kɛra mɔgɔ caman tun bɛ a fɛngɛ kɔnɔ mais bibi in na i b'a ye k'a fɔ a ma kɛ engouement ba ye ou bien Ibrahim Boubacar Keïta ko kɛlɛ de tun ye dɔ in ye. Bon Issa a daminɛ la ne yɛrɛ kun bolo déjà ko ko ye tɔgɔ ɲini kɛlɛ populisme mais après ne tilala ka na faamuya kɔsa in na ko en réalité minnu bɛ kɛlɛ in na u tɛ a dɔn quoi parce que déjà Issa mɔgɔ si ka objectif tɛ jamana wɛrɛ ka n'a ka force lato i ka jamana kɔnɔ soit clair Faransi kan ka taga don dɔ la mais a bɛ taa contexte jumɛn na a bɛ taa wagati jumɛn o ye kuma koloma yɔrɔ ye bi an bɛ niveau min o bɛ préparer de bi an bɛ niveau min na ne bolo nin question tɛ ce n'est pas à l'ordre du jour nin ye malien ni n'an tilala n t'a dɔn bɛna fɔ quoi n'an tilala an ka ko ɲɛnamaw la quoi an bɛ se nin ma quoi parce que en réalité anw ka jamana bɛ niveau min na anw ka priorité tɛ nin ye o bi Faransi ka taa Faransi ma na a yɛrɛ ma Faransi ma na a yɛrɛ ma o ye kelen de Issa est-ce que a sera an ka wuli mais ko processus jan de don ko sokɔnɔ jugu ko ani kɛnɛma jugu ko olu tilala sokɔnɔ jugu kɛlɛli la o ye Adama Bɛn ka interview a ye min accordé ne ko sokɔnɔ jugu ko tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ye k'u tilal'o la ko sisan k'u bɛ ka kɔkan jugu kɛlɛ Issa an jugu ma kɛ deli ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ye peut-être que Ibrahim Boubacar Keïta a bolo a bɛ ɲɛ cogo min kow bɛ ɲɛ cogo min a tiɲɛna a bolo a ma kɛ ten mais an jugu tɛ dɛ Issa a ma se ne bolo a ma se maliyɛnw ka wuli mɔgɔ dɔw ka wuli ko an ka Faransi gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Issa ni don min na an y'an ka territoire k'a daminɛ Bamakɔ fo Kidali k'a bɛɛ k'an ta ye k'an ka gouverneurs n'an ka préfets n'an ka commissaires n'an ka fɛnw sigi an ka jamana a bɛ taa yɛrɛ ye gɛnkun tɛ Faransi la bilen u bɛ taa u bɛ sigi u bɛ to yan ka mun kɛ donc ne bolo c'est un faux problème nin ye dɔrɔn en fait ka besoin créer pour que vraiment en plus ne y'u ka o don ko e ye Ben wele sɔgɔmada fɛ aw ka le nouveau matin n y'a mɛn ko ni u ka plan na ko ni u ye Faransi gɛn ka taa ko u bɛ na ni Russie ye i n'a fɔ ni kuma bɛ fɔ i n'a fɔ ko Russie ye cɛ dɔ de y'a jɔlen bɛ kogoni kɔfɛ an bɛ Faransi gɛn dɔrɔn an bɛ t'o sama ka je me demande comment nin ko non Issa vraiment ne bolo nin problème nin faux problème yɛrɛ problème Soni Ibrahim Diallo maa minnu bɛ k'a fɔ ko Faransi ka taa n'u ye wulikajɔ ye n'u y'a kuma fɔ wagati o wagati a bɛ ne miiri jigin an ka président fɔlɔ de la Modibo Keïta a bɛ fatu wagati min na a ka kuma laban Mali ye a ko Mali ka tɛgɛ di Rusiw ni Chinois ma e b'a logique de kɔnɔ kaba c'est dire bil haki don tiɲɛ bɛ fɛn min ye quoi n'a mɛnna a bɛ na de o Bandaw récemment a dimina a ye tabali gosi a ko k'ale t'a fɛ Faransi ka opération foyi kɛ Mali kɔnɔ bilen mugu bondakun kan ni sara ma kɛ ale Bandaw la ni sara ma kɛ ministres la et puis n'a bɛ kɛ ani Mali sɔrɔsiw de bɛ kɛ o fɔra kun jumɛn de la donc e b'a faamu mɔgɔ min bɛ ka Faransi tagali je suis d'accord pour ceux qui optent pour le départ de la France mais dans quelles conditions an ka ɲɛfɔli kɛ o kan accord min n'a bɛ k'a fɔ ko accord de défense moi je n'appelle même pas ça accord de défense c'est un accord de coopération militaire précisons les choses a fɔra tantôt de Bubé y'i bolo bila la i bɛ taa wagati la ka signé foyi ma ɲɛfɔ an ye Bubé ma signé c'est Bandaw même qui a signé e ka sabali sa e ka n ko continuité de don sa Bubé de accordé coopération militaire en son temps il était le ministre de la défense c'est Bandaw qui a signé e ka sabali ban Bandaw de a signé Bubé de a signé Je précise Bandaw de a signé mais ni Salif bɛ ka les images sont là-bas les images sont là je précise c'est Bubé qui a signé a bɛ signé wagati min na foyi ma ɲɛfɔ maliyɛnw ye
Aujourd'hui, c'est la France qui empêche le Mali en casser Kidal. Kidal, mais en Gadougou, ça fait combien d'années en Kidal? C'est la France qui est complice. Non, France est complice. En janvier 2020. Moi, Minkangake. Armée réconciliée, non. Armée réconciliée de Kidal. Oui, obligation à Kaba, même comme il faut. Oui, en désalendé ça. Armée réconciliée, en désalendé. Qu'est-ce qu'on a de concret là-bas? En désalendé. C'est la France qui est à la base de tout ça. Accord Mini, accord d'Alger, Nambekumaka, accord de coopération militaire, Niboubé Yassien. Tout ça là, c'est la France qui est derrière. Aujourd'hui, c'est la France qui nous appelle d'aller à Kidal. France de nous. Maintenant, journaliste, en gabo politique, non. Je n'ai pas fini. Tu m'as retiré la parole, je n'ai pas fini. Moi, je n'ai pas fini. Kaba, Mikangake. Révisons le contenu de l'accord de coopération militaire. Je précise. Amaï. Moi, je vais rebondir. Malik Konaté. Madame Nessoria, il faut qu'on fasse un signe. Bon, rectifier parce qu'à mes plateaux de Cameroun, donc il faut qu'à rectifier. Les images sont là. Tu n'as pas compris. C'est Bandao qui a signé cet accord-là avec Jean-Yves Le Drian. Bandao n'a pas dit. Bandao n'a pas imagine. Non, moi je suis pas d'accord. Accord de défense, c'est beaucoup d'assis. Ça c'est récent. Kaba, Amandi Jamana kono denchier. Kaka fina ko jamana wɛrɛ sɔrɔ su de bɛna k'aw ka lakana sabati a man di jamana kɔnɔ bɛ si ye o kuma su de jamana ma mais mun y'a to an sera nin yɔrɔ ma faut se poser la question yanni k'a fɔ k'i bɛ jigin mɔgɔ yɔrɔ min na i binna yɔrɔ la mais i talonna yɔrɔ min na an sera nin yɔrɔ ma cogo di maintenant ne bɛ faiblesse kɔnɔ e mago bɛ mɔgɔ wɛrɛw la k'olu tun ye e dɛmɛ k'e b'o Sarkozy ye Libye maintenant au Kera aujourd'hui on dit que la France est venue ça fait 8 ans Kanyata Nola Kaba. On avait perdu. Kaba, il faut que ne fasse encore fois. C'est long. On va finir avec un bina géostratégie de kono français comme Milan de kono Kabi Sarkozy. Kaba, j'ai des mots de Menaleo. Maintenant, Amgo ka Francica résultat est demain. Kaba, on avait perdu les 2 tiers du pays. On n'était pas à Gao, on n'était pas à Tombouctou, on n'était pas à Kidal, on n'était pas à Tombouctou, on n'était pas à Menaka, on n'était pas à Taoudeni. Et nos populations, nos frères concitoyens, en Djamana, nous sommes sous occupation, domination des narcotrafiquants. Ubuga Sharia Buluka, Femme Kabi ou tout Yeremati. Ou ba fouina kay d'autres, nous ko makai d'autres les faire, d'autres les faire. Nous ko makai boshuva be boshuve. Moussa Maratara kata kida libéré Moussa Maratara domi. John Yanga soufra. C'est la France. C'est la France. C'est la France. O wakati tumbe. C'est la France. Itse a koke mun kadiye. Moussa Maratara. Etse a boka ta boutique la kavo kaka de ete nkaso ni katama fina non e de kanga boka ta boutique la. Idée ire mun kan akala mun kan ado lube kola bibina o lube chogodi al ni aso administration te mali fa bela jeni fe mais bibina be chogodi est-ce que ne jamana ko de nyoko nu lube sous domination wa est-ce que o lube bibina ka ko ma woro be no mu buka sharia atungu kan wa folo e sori wati na yan France ka intervenir e sori tout n'est pas parfait il se avocat bela jeni kai mais Romna Bibina, al ni administration teni fam bela jile ne bi se ka mission ja Romna oui ka fo ne jamana ko de nyom tume no ka ko gela tubuka ko tu se ka bo o gela buruka ne o gela buruka Bibina mo gore ka domination tout quoi hal ni asoro ka fo amba fo attaque be ke kelingelu na ka fam ka bo faka hal ni asoro be ka ke parce que Bibina kelete ka fo wati na France na wati na jadi sun tu utume Romna o donné nous utume grande ville lo ko na ba ya ke politique de baide oui frappe mun ke ku genga bo grande ville ko na o wati là où tu me sais qu'à mais Bibina il sait qu'à tout récemment la semaine dernière en Bunti en au cas la population civile le fera donc nous continuons à faire beaucoup ou la population civile Dieu le fera là donc quel est mieux moi nous bien nous qu'avons djugum nous dougoner nous ou ben yini ne kasa tout fera ne calcul la kafo en kanga déterminer que si ça Francine nana ou nana ou fin d'ok au beno mais en mogo be muna parce que malin tout ce que malin ka problème irait mouille en bébé fait qu'à faire na ou la ka fait mini bi au résultat ka se rendre immédiatement. C'est pas comme ça. Maintenant, ne me fait un faudron. Francis Béano, Gela Chaman Bakono. O Gela Chaman Mun Bakono. On ne veut pas que Moune que ça. Tout comme Gela Mounbe. On veut Gela Kassé qu'un anga faveur là. Parce qu'il n'y a pas de mais en mot que tu n'as pas pression. C'est simple. C'est pour ça les mots. C'est la pression. C'est pour cela que Mounbe ka Wuli Bibina France Kata.
C'est-à-dire, au lieu qu'un message, c'est pas un message porteur. Mais ils doivent changer de langage. Bibina, am se ka wuli de ka pression du mec. Tout comme na France, aw nana fait qu'awan demain. Aka politique ni, on me fait aka ni changer, aka nga ko pression quoi. Maintenant où la France ga taka boy rusikana. C'est pas un message porteur. Et moi je me mets ça net c'est au famille parce que ne ka la unité, jamana wora mo kana ni sécuriser. Ne ka la unité mais ka sura su de ka ni sécuriser. Ni a sura antungo sisa. France ga taka boy anga sura su kokona, wolu be se ka nakana. Je suis d'accord. Mais France ga taka boy rusikana. Salif. Comme ça que tout. Isa. Il faut que mo ka faire no fana. Amega terani philosophie ni. Et abe wakati mina ko sisa. Les Français nous be français jamana kono. Ils ne sont pas même favorables ou pas mo ka na kana sa en jamana ka. Ils comprennent pas. Te ka te go fana. O kele. Ni on fana be ka essayer kambe Francis gain ka la terre ka boya non. O be kotok situation compliquée Francis boulot. Déjà alternative temps boulot ko amé Russie wele kana. Déjà ani Russie ma fanye ko no o Francis de la ta folo na Francis la ta o mena o ma fanye. Il faut que mo ka fanya fanya. Peut-être que mo nyebe Francis de la Kosovo. Mo kanga do ko force chama ba de anno. Abenyama Francis. Mo kanga don. Abenyama be Francis. Joda ba de be o force nu na amin yayi ameni yoroni mina bi. O joda ba de be ola. Isa. Ça c'est très important. Mo kanga be kanga bobi kalama ko. Et nié anga sommet là-bas mi kera po ni o takulaje. Anga jamana nyama utara. Wa soro tension montera doni. Ou ya ira Francis ou sigira ou di kumana franchement ou ye problème ou ira mu ne obstacle. Anga jamana nyama ko ou be fait ou ga sorasu na nga sorasu ga drogue nyama. Ou ga baraka nyoko fait. En sérieux. Ta terrain nga nyoko fait ou ka fembeke. Sommet de Pokov. Les forces Takuba créé. Takuba be opération là. Oui, vraiment Takuba est force de proximité. Nous be yele moto ka sorasi toi vous sorasi kele anga sorasi kele ka patrouille que nous fait. Ka fait bec que nous fait de A jusqu'à Z. Ka fait bec que nous fait. Donc ambe okumu de kono ya ye zone Liptako Gourma ron nous. La fia doni be au force Takuba ka noé en belge les forces ou baraye en plus mo ko gagner minko en termes de formation iba ye ka fo français anga sorasu demeli minke que ça soit les pays du G5 Sahel en plus mbika mo ko kuma fanata ni yuga argument ta jatemine ko français ga résultat ko anye fouragi jo anya jo en fait muna isa français bec vision globale le français là pour que ga développement ke et pour que il ga kele ban il faut qu'il y ait un développement. Il faut que moi j'ai besoin fola mun na igana no eji kala kenea o de la iba ye ka fo maro la action no be ke jini kala ni kenea sera fait mais o korote ko kele be banu di développement di réaction kelengila CNT président ka communiquer ka CNT membre ka est-ce qu'elle fena ba ka rôle kono dakuru ya kelengele est-ce qu'elle ba ka rôle kono ba ka rôle kono parce que Mali ali gouvernement de transition fana bi fait France gatoya ne bisa ka fo mo munu ba la CNT kono kulu ka bo ko France gata ce sont les voix discordantes quand même du CNT. Sorry Ibrahim Diallo CNT comment franchement parlant wakati konsira sinon an ba fe ka fenchama fo de mais ni ikoko wakati sira CNT ka la ini mi abaka rôle kono tugodi mais jatebele keke ali ni plénière be wakati minna ni faut que l'assemblée mani ñokona communiquer bo quand Moussa Diarra militaire dans la non assemblée mi guye mo député talé yere bon benika formalité ko ina kaba aywa Malik CNT ka réaction je crois que CNT be fait ka ira de kafoko olu engagé l'été parce que ni déterminé que mamu bu ka action que bu ka tani CNT to ay mais yo jare ko te ka mais au beta plateau fait ka ba membre du CNT OK voilà très Salif donc je crois que CNT ka réaction ne ba takata woro la ka fo au beaucoup présenter membre du CNT non ou te membre du CNT mais mi comme il travaille de communiquer bo akay ça dire be CNT ga communiquer famia ni au sens de le fait que ambe wakati mina déjà ko vraiment éclairci CNT ko mo ma fait a be famia fo bon afara ko ni meka ke nou be ta radio ni fa na be fo membre du CNT mo do bu se ka ma famia ou ba mal interpréter ka kayna fo CNT ra de ka la ni donc nous communiquer que à Danfara il a ko
CNT membre de CNT membre bɛ ka action kɛ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye mais o ni CNT tɛ kelen ne bolo o tɛ basi. Ayiwa coordination des associations des déguerpis de Ɲamakɔrɔ Jalobugu olu ko k'u bɛ wele bila u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma dimanche don janvier kalo tile 17 ko ɲɔgɔnnajɛ la ɲɔgɔnnajɛ min n'a bɛ kɛ u yɛrɛ ka siège la nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati Ɲamakɔrɔ Jalobugu la ko wele bilalen don tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko jɛ tɛ kɛ ni maa si toli ye kɔ an bɛ foli ani tanuni di honorable Bafotigi Jalo a y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na an lajɛ yan nɔ a diyara an ye kosɛbɛ a yɛrɛ bɛ cabinet kɔnɔ yen fɛ an bɛ Bafotigi Jalo fo commandant Fode Kone yan fo Kati doyen cour la an bɛ a fo a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Bamusa Sisoko Jokolo Jo ne yɛrɛ kɔrɔkɛba an b'a fo k'a walimadɔ général Adama Jalo n'a furumuso Awa Togola an bɛ u fo tanti Rokia tanti tonton Nyang an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo groupe maaw Amidou Sako groupe WhatsApp maaw bɛɛ lajɛlen Herman Dj an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo maa o maa ni olu sɔgɔlen na maa welelen tun ye Malik Konate Hɔrɔn TV Sori Ibrahim Diallo Renouveau FM Mariam Kone Info Matin Salif Jara Maliakti Sedna Umar Keita ale tun bɛ réalisation na sɔgɔmada in na Sogo Simbo ani Simbo Salaba Bintu Napo ale tun bɛ nɛgɛ karafe la Dawuda Ndaw Somasokaw ka Dawuda Ndaw ale tun bɛ régie d'antenne na aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan wasalam Bafotigi FM